horonya jabrani suwanti ba cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan foli ani tanto a bi ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw mana ye gejo geji la kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ taba Seydina Sheikh Umar Seydou Kulubali Faruku Ayatullahi fi dini ala ka bamuru fosile foli bɛ di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fana ma ni sanga in na ka u bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn danti foli ni koɲuman dɔn min na ko u bɛɛ ka u bisimila an ka bi tarata don bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tilenna silamɛya kalo 4 na tile 17 la bi ba kelen san 443 kira ka hijira san jaci la an donna tile 18 su la o kelen fana bɛnna nofamuru kalo 23 ma san 2000 ani san 21 bi kunnafoni kumabaw bɛna kuma yirimajini silamɛya kɔnɔna kunnafoniw kan ka taa se jamana kɔnɔna kunnafoniw ma hakaja jamana kɔkan kunnafoniw fana bi yan nɔ o la aw bɛɛ lajɛlen ka aw bisimila an bɛna u walawala aw ye sɔɔni. Dugubila o ka wusa ni laadawuli ye wa bamanankan kelen ko ten ko sɛmɛyɔrɔ ɲuman bi sanfɛ yiriboloba tigɛ ja Seydina Sheikh Umar Seydou Kulubali Faruku ale y'i sɛmɛ daliba masala a ka laɲini kelen kelen bɛɛ lajɛlen nɔfɛ sanga ani waati o de y'a to do kalankɛnɛbaw u bɛ sigi a fɛ ka se ka dama kasi daliba mana ala bɛ se karabali kɛ a ye cogo min na a ka laɲiniw sabatili la tɛnɛ do kalan min ni o baaraw bɛ latɛmɛ tɛnɛ o tɛnɛ silamɛya du belebele kɔnɔna ala sɔnna kunu tɛnɛ ka bɛn silamɛya kalo 4 na tile 16 ma ba kelen san 443 kira ka hijira san jaci la nofamuru kalo tile 22 san 2021 Nabila Isa ka bangeni san jaci la laada la kilenna silamɛya duba kɔnɔna ma ba caman bɔra fandan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ ni a lamunu na ka se kana ni do kalankɛnɛba in a seereya o kuma min na ni belebele yɛrɛ ni a tiɲɛtabaw ye kɛnɛ sɔrɔ u selila ni silamɛw ye safo seli la o kɔfɛ ka sɔrɔ ka dugukolo kelenw don silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ye ka sɔrɔ ka bilasiralikanw kɛ ka silamɛ baara in kuncɛ o jumasina yuguni Bugari Tangara fana tun bɛ o kɛnɛ kan o ni ja minnu nana ka bɔ kunu tɛnɛ don kalan kɛnɛ kan aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka an ɲɛmada o walawalali dɔw fɛ. Ni tɛnɛsu wajulu kɛnɛ ɲɛnɛmayara a mana kɛ fan o fan fɛ tɛnɛ tile fana bi kɛ ala wele la Ikumadini Islamiya dajuru samaba ka ɲɛmaya kɔnɔna la silamɛya duba kɔnɔna la wa o laada tile in na tilenna fana ka bɛn tɛnɛ ma nofamuru kalo tile 22 san 2021 min sen fɛ silamɛw kɔni bɔra fantan ani naani bɛɛ lajɛlen safo seli waatiw la ka ɲa sɔrɔ silamɛya duba kɔnɔna la pour ka se ka na tɛnɛ duwawu kalan laada ka o lakile Faruku bisimilala jamakulu fɛ nɛgɛ kaɲa 20 waatiw a selilali silamɛw ye safo seli o ko don o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kuranɛ kalanw kɛra kirakan sɔliw kɛra ala wele fasuguya caman kɛra Faruku ni a zuriyaw fɛ Faruku sigilen kɔfɛ a ye ala wele a tɔgɔ dangɛnɛmayalew ani a tɔgɔ dogolenw na kumaw la a zuriyaw fana wulila ka u jɔ ka o laada kelen fɛnɛ ka o lakile o kɔfɛ maaba caman olu tun bɛ kɛnɛ kan Ikumadini Islamiya komitew la ani maabaw la minnu bɛɛ nakun ye kelen ye ka na bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin Faruku ma a kɛlen n'a ka wajulu ani waliɲumandɔn baw kɛ u ka sigidaw la dɔgɔkun kɔnɔna la a kɛlen kɔfɛ ka bɛɛ lamɛn waati min na laada la tilenna dɔgɔkun ladilikan ani dɔgɔkun weledakan a ye o lase diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Nin sigi ninnu a kundalaw ka surun nka k'a dɔn bonyaw de b'an bolo a la bonya minnu hali n'an y'an ka ɲɛnamaya tɔgɔ ka kuma an t'a ban fɔ la fiyewu wulibali don sɛgɛn mɛn gɛlɛnw ne sɛgɛnna o mɛn jugun sa nka n sɛgɛnna min kama n m'o sɔrɔ o de ka jugu ala k'an kisi sɛgɛn fu ma ala k'o k'an ɲɛ ala ya bonya kama ala k'o kɛ kira jacɔrɔma kama sɔla ala rasuli min yɔrɔ in fɔ ka da mun kan nin baara ninnu gɛlɛyaw b'a la degun b'a la nka n'a y'a sɔrɔ min da ye kɔnɔnajɛya ye n b'a kɛ ala de kama a y'a dɔn nin yɔrɔ b'a ɲɛ nin baara ninnu na n'o jirali la i ye sɛgɛn min kɛ
i b'a dɔn k'o tɛ foyi ye i niyɔrɔ in sɔrɔlen kɔfɛ. An ka kira b'a fɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahara jamakulu damadɔ bɛ yen ko Ala ti sɔn tile ka jɔ o kan. Lahara jugement n'o y'a fɛsɛfɛsɛli ye olu t'o ye. Tɔɔrɔ o tɔɔrɔ fɔra lahara donna k'u t'a si ye. Kira ye maa ninnu jateli daminɛ a y'a fara a kan ko al-mutajalisuna fillah, maa minnu bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ Ala kama. U ye ɲɔgɔn kan don Ala kama, wo bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ Ala kama. O sigi ɲɔgɔn fɛ min fɔra Ala kama, an filɛ nin sigi min na nin y'a belebeleba dɔ ye. Bilahi, nin y'a belebeleba dɔ ye. Sabu ni Ala danaya ni Ala ɲɛsiranya tɛ ni sigi in di kɛ. Sigi in kɛra kun min kama n'o ye an ka jɛ ka Ala wele, maa min dara Ala la, maa min ye Ala dɔn, maa min sɔnna Ala ye, o de bɛ cɛsiri sɔrɔ Ala weleli la. Bilahi, wulibali don. Malakɛ hali kɛtugu maa kɔ, wari kama i dan b'a la ko dɔ b'a bolo de. Wulibali don. N'i ye ne ye kɔ wari ko la, n b'a dɔn de ko dɔ b'i kunna, n dan b'o la tigitigi. Mais ne y'a dɔn don o don k'i posi wo bɔlen don, bi y'a dɔn n ye n ka guloki kɔ bugɔ wa? Mi taa ne yɛrɛ ye parce que ne bɛ e kɔ min kama a t'i bolo. Wulibali tɛ yan. O tuma na min misali de d'a ma kɛnɛ kan a bɛ min ye n'a b'a faamu. Mɔgɔ de bɛ cɛsiri sɔrɔ Ala weleli la. Mɔgɔ min dan bɛ Ala la, a dan bɛ Ala ka se la, wa a bɛ dɔ dɔn Ala ka se la, o de bɛ cɛsiri sɔrɔ Ala weleli la. O de la an ka kira b'a fɔ an ye, kisi nama b'a ma ko an ka Ala wele ni danaya ye, ni danaya ye. Sisan an bamuso ni an balamuso Kadijatu Sɛni an bɛ a fo. A ye kumaba de fɔ bilahi, a ye kumaba de fɔ. Su in na a bɛ walanda bɔ an bɛɛ ye. Mɔgɔ ka danaya hali kalo la a b'i nafa bilahi. N'i dara galo la a b'i nafa. Boli ye galon de ye o, mais boli tɛ se ka nafa ɲɛ wa? N'i ko a tɛ nafa ɲɛ, o ye e de ye. N'o tɛ boli sɔnna yɛrɛ yɛrɛw b'a dɔn ko boli bɛ nafa ɲɛ o, mais a b'a ɲɛ ni mun de ye? E ka danaya min ɲɛsinna setanɛ ma dɛ, o de ye fanga ye min bɛ e mago ɲɛ. N'o tɛ jirikuru in dɛ, min bɛ kantigɛ a kan o tɛ, kuma min bɛ fɔ a ma o tɛ, woro min bɛ to a kan o tɛ, danaya min bɛ e la ka ɲɛsin setanɛ ma, i mago bɛ ɲɛ n'o de ye diɲɛ kɔnɔ yan, lahara i bɛ taa jahanama na. O la n'i dara nkalon la a b'i nafa, kuma tɛ n'i dara tiɲɛ na. O la dugawu mago bɛ danaya de la, wa karamɔgɔ nɔfɛ tugu a mago bɛ danaya de la. O de la i ka tugu karamɔgɔ nɔfɛ a b'i nafa. A bɛ fɔ ten de, n'o tɛ karamɔgɔ nɔfɛ tuguba ɲumanw olu tɛ karamɔgɔ nɔfɛ dɛ, u bɛ Ala de nɔfɛ. Jɔn de bɛ karamɔgɔ nɔfɛ? Min bɛ tugu a kɔ Ala kama, a bɛ tugu a kɔ diinɛ kama, ale tugura a kɔ a mago de kama, a n'a ka laɲini kama, o de bɛ karamɔgɔ kɔ. Mais min tugura karamɔgɔ kɔ Ala de kama, an ye Ala ta mɛn i da, an y'i ye Ala ka sira kan, wa an y'a dɔn k'i ye Ala jɔn ye, o de y'an k'i fɛ, o de y'an tugu i la. E ti karamɔgɔ kɔ, i bɛ Ala de kɔ. Nin baara in fana de sɔrɔla ka kun cɛ nɛgɛ kaɲa 21 sanga 30 waatiw la ni dugawukolo gɛlɛnw kɛli ye hali bi ani Mawula Yaasa dɔnkili dali ka Farukuna zuriyaw sɛnsɛn ka yɛlɛ ni u ye silamɛya duba sanfɛ. Ala ka tɛnɛ nata yira an na. Alhamdulillah rabbil alamin, hami belebele fo ka deli Ala fɛ si kuntalajan hɛrɛma Ala k'o di an ma, tɛnɛ nata Ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na. Hali sisan walasa ka se ka sigikafɔ ka o juru cɔri maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ, sigikafɔ belebele min ni o baaraw bɛna na latɛmɛ ni o ye Assise nationale de refondation ye.
an ka furancɛla fanga ɲɛma jamana kuntigi colonel Asimi Goita ye parti politique tɔn dɔw bisimila Kuluba faamaso la. Munna hali sisan ka se ka hakilina valevalew kɛ furancɛla fanga ale baaraw latɛmɛ ko ɲuman kan. O jumasina yugu ale ye o walawala an ye an ka kɔrɔfɔw lamɛn. Fɛlɛtɔnkulu dɔw politikiko bina kun kan ani société civile maaw ka jɛkulubaw olu kɔni bisimila kununko tɛnɛ novembre kalo tile 22 san 2021 jamana ɲɛma colonel Asimi Goita fɛ pour ka se ka na kuma waati la tɛmɛ fanga ale koɲɛ dɔw fana kan. Jɛkulu fɔlɔ min ye baara nunu nun don ni olu ni jamana ɲɛma fɔlɔ sigira ɲɛgwɛn o ye Alliance pour une transition intelligente et réussie dakuruɲɛ kelen ATIR Maukodo. U ka ɲɛmaaba Professeur Yunus Ahmed Diko ale kɔni y'a yira k'a fɔ u nisɔndiyara kosɛbɛ ni u ni jamana ɲɛma ka ni sigi in kɔni ye. Wa maa ɲɛma y'a yira hali bi k'a fɔ gouvernement bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka sigi k'a fɔ baw ka olu labɛn, ka conférencew labɛn, ka sigi ka kuma ɲɔgɔnyaw ka olu labɛn cogo min u ka se ka jamana mara cogo dɔn, u ka se ka bɛɛ lajɛlen hakilinata dɔn, wa u ka se ka fɛlɛ ni dabaliw fana sɔrɔ ka bɔ maaw yɔrɔ ka se ka baara kɛ i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogoya min na. Professeur Diko ale kɔni y'a yira k'a fɔ olu y'a ŋaniya wa u labɛnnen don ka assise nationale de la refondation ka u makɔnɔ. Jɛkulu fɔlɔ wililen kɔfɛ ka bɔ yen ni o ye ATIR maaw ye, kulu filanan min bisimilala o ye Front pour la sauvegarde de la démocratie et de la république FSDR maaw, olu fana ni jamana ɲɛma kumara ɲɛgwɛn. U ka baara kuma ɲɔgɔnyaw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bolila jamana yɛrɛ koɲɛbaw kan ani sigi ka fɔ ba min ni o bina kɛ anw ka jamana kɔnɔna la. Umar H. Diko ale de tun ye nin maa kofɔlen ninnu ka ɲɛmaa ye. A ye lase kɛ, a y'a yira k'a fɔ FSDR maaw sen bina don sigi ka fɔ baw la, wa a y'a ka dusu kami yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni tɛna ye a kɛnɛ kan. O fana tɛ jamana ɲɛmaw u ka laɲini ye, wa ka kɛɲɛkɛ ni nin sigi ka fɔ ba in fana kɔni ye. A y'a yira jamana ɲɛma b'a la ka minnu kɛ ka bɛɛ lajɛlen lamɛn kelen kelen sani sigi ka fɔ yɛrɛ waati ba cɛ ko o koɲɛ ninnu kɔni ka ɲi kosɛbɛ. Diko ka kɔrɔfɔw la hali bi a ko sigi ka fɔ u ka ɲi ka kɛ sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen, wa a y'a yira k'a fɔ olu ka délégation min kɔni filɛ nin ye u ni jamana ɲɛma ka kɔrɔfɔ la u y'a yira bɛɛ lajɛlen sen ka don waati la tɛmɛ fanga koɲɛw la cogo min ka se ka Mali jɔ ɲan fɛ. Ministre ɲɛma kɔrɔ ni o ye Diko ye, a ko siga foyi kɔni tɛ min na dɛ, an tɛna se ka taa nin cogoya la k'a fɔ an bɛ jamana jɔ tant que jamanadenw ani politiki maaw u ma u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. FSDR maaw ka délégation bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ye waati la tɛmɛ fanga ɲɛmaw u ye u fo kosɛbɛ. U b'a la ka yuruku kɛlɛli min kɛ bi ani ka dungo juguya kɛlɛli min kɛ bi an ka jamana kɔnɔna la, wa u y'a yira hali bi k'a fɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ka kɛ, wa u ye tulolasɔn min kɛ jamana ɲɛma ye k'a fɔ a lakana ko min ni bɛɛ lajɛlen nin dalen don o kan bi o de kan ka kɛ baara kumaba ye. U k'u jilaja ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lakana i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na sani kalafili waati olu cɛ. Wa Umar H. Diko ministre kɔrɔba in ko don a ye hakilinaw dɛmɛ, hakilina minnu ni olu nara ni sigi ka fɔ ba in kɔni ye ko ninnu de bena kɛ sababu ye sigi ka fɔ ba kɛnɛ kan kalafili calendrier a baara kɛcogo o bena yira bɛɛ lajɛlen na, wa bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka sɔn o ma. Jamana ɲɛma yɛrɛ fana a nisɔndiyara ni bɛɛ lajɛlen ka kumaw ye. Nin bɛɛ kɔfɛ jamana ɲɛma colonel Asimi Goita a ye kulu gɛrɛ bisimila. O kulu tɔgɔ Retrouvons ce que nous unit, an ka fɛn ɲini fɛn min b'a to an bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan. U ka ɲɛma ye Mulayi Umar Haidara ye. Serifukɛ kɔni y'a yira k'a fɔ u ni jamana ɲɛma ye ɲɔgɔn ye, wa u ni jamana ɲɛma kuma la. Jamana ɲɛma y'a ɲini u fɛ u ka waati la tɛmɛ fanga dɛmɛ, u ka sigi ka fɔ ba jukɔrɔma dondo, wa waati la tɛmɛ fanga bɛ ka fɛn o fɛn kɛ bi pour jamanaden bɛɛ lajɛlen ka don ɲɔgɔn fɛ, jamanadenw ka kuma k'u ka o dɛmɛ. A y'a yira président y'a laɲini min kɛ nin ye ka politiki maaw ka olu kɔni kuma ɲɔgɔnya la ko o ye dayɛlɛni ba ye an bi waati min na, o bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ jamanadenw yɛrɛ cɛ danmɛ funu o la. Mulayi Umar Haidara serifukɛ a y'a yira ko ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ, wa olu labɛnnen don waati la tɛmɛ fanga bɛ ka baara fɛn kɛ pour ka se ka sigi ka fɔ ko o sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna u dɛmɛ o la. Wuladayan fan fɛ jamana ɲɛma colonel Asimi Goita a ye délégation ba dɔ fana kɔni bisimila, an ko min ma regroupement des partis non alignés, olu ka coordinateur ye Abubakar Jalo ye. Fan fila maaw u fana kumara
lakana ko kan mara kɛcogo politiki ko yɛlɛmaw sariya jamana cakɛ bunda baw sigikafɔ ba ani Mali kura ko kuma u kumara nunu bɛɛ lajɛlen kɔni kan Abubakar Haidara ale min ye groupement des partis politiques non alignés maw u ka kuma lasela walima u ka coordinateur ye a y'a yira k'a fɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ba min kɔni filɛ nin ye u labɛnnen don u semise don sigikafɔ ba natala cogoya min kɔni na ka kɛɲɛ ni lakana ko nasira ye Abubakar Jalo ye kulolasɔmi kɛ k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen sigilen don bi k'u kulo kɛrɛbɔ sigi ani ka jamana ɲɛma jate minɛ kosɛbɛ a bɛla ka baara minnu kɛ sabu u ɲɛ b'a la su ani tile a wulilen don ka jɔ a ko olu fɛ bi siga foyi kɔni tɛ min na dɛ gɛlɛya minnu be anw ka jamana kɔnɔna la a solution bɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo o baara bannen kɔfɛ sa waati la tɛmɛ fanga maa ɲɛma hali bi ani mouvement yɛrɛwolo debu Adama Ben Jara n'a ka cɛdenw ani olu fana kɔni ye ɲan ye jamana ɲɛmaayaso la kulubakaw fɛ u ka sigi ka fɔ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ kuma ɲɔgɔnyaw kɔni bolila fɛn caman kan nka sigi ka fɔ ba ale kumaw fana kɔni fɔra ni maa kofɔlen ninnu ye Mali drapeau ka o di colonel Asimi Goïta ma pour hali bi Mali drapeau bɛ se filinfili jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ o cogo kelen fana kɔni don u y'a yira k'a fɔ u sen bɛna don sigi ka fɔ ba o fana kɔni na ni jɛkulu fila minnu kɔni filɛ nin ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra maa min yɛrɛ o ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation colonel Abdoulaye Maïga ani maa ba caman olu kɔni ɲɛna. Fɛn min ye an ka bangiw ye waribon olu fana ye baara bila kɛ min ni a kundala bi taa i jɔ tile 3 la a yirala k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ nin waati n'a fɔ ka taa fɔ a to ten u ka baaraw cogoya la u yɛrɛ ka lafasali tɔn o ɲɛmɔgɔw ka kɔrɔfɔw la o Jumasina Yugo fana ye a ko tɔ walawala an ye. Mali wari bon baarakɛlaw ni o ye bankiw ye ani musaka jago siraw o ni a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara tile 3 baara la u ka lafasali tɔn syndicat des banques et établissements financiers du Mali dakuruɲɛ kelen an ko SINABEF ka fara fédération nationale du pétrole commerce assurance et banque FENAPECAB ninnu kɔni ye u tɛgɛ di ɲama cogo min u ka laɲiniw bi se sabati ni tile 3 baara bila in kɔni nun donna tarata novembre kalo tile 23 san 2021 wa ni laɲiniw ma sabati siga foyi kɔni tɛ min na ni maa kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ kɛlɛ bi to senna fo ka taa fɔ u ka laɲiniw olu kɔni sabati la u ka kunnafoni di barodasigi dɔ sen fɛ nin lafasali tɔnkulu fila minnu filɛ u y'a yira k'a fɔ araba novembre kalo tile 3 san 2021 u kɛlen kɔfɛ ka tile 6 baara bila kɛ u y'a ŋaniya k'a fɔ u ka baara bila baaraw jɔ cogo min u ka client minnu be yen u ka se k'u ka musakaw sɔrɔ cogo min na n'an ko wari ani ka jamanadenw yɛrɛ ka u dusukun lafiya ani jamana bi gɛlɛya min kɔnɔna la nin ye dɔ bi se bɔ o gɛlɛya la cogoya min na u y'a yira k'a daminɛ o don fo an bɛ waati min na i ko bi nin lafasalitɔn maa fila ninnu kɔni ka kɔrɔfɔw kɔni ye u ma se ka bɛn kelen kɔni kan sigikafɔw kɔni kɛra munumunu salow kɛra u ni jamana ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye wa u ni syndicat kulu belebelew n'an b'a f'u ma ko central syndicat u ni olu fana kɔni ye ɲɔgɔn ye nin ɲɔgɔn ye ninnu jaabiw bɛɛ lajɛlen kɔni kelen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ u ni minisiri fana ye ɲɔgɔn ye minisiri min ɲɛsin bɛ musaka ko ani sɔrɔ koɲɛw ɲɛnɛbɔli kɔni ma o kɔfɛ minisiri min ɲɛsinnen don baara forobaca ani sigikafɔ ma anw ka jamana kɔnɔna la lafasali tɔn min bɛ yen ni o ye CSTM ye u n'o o maa ɲɛmaa fana ye ɲɔgɔn ye confédération syndicale des travailleurs du Mali o cogo kelen fana don conseil économique maa ɲɛmaaba u ni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn ye nka o n'a ta o ta bɛnkan sɛbɛn o kɔni ma se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ fɛn dɔw bɛ olu bulo kelen don o dɔ bɛ tali kɛ a bɛ fɔ fɛn min ma baarakɛlaw bi a dɔn ko grille salariale o musaka ko ka dɔ fara o ka 100 sara ni 15 ye u y'a yira o min filɛ nin ye dɛ o bɛ olu yɛrɛ ka palan kɔnɔna la ka ban nka tɔ ye dɔrɔn ka musaka di u ma gɛlɛya bɛ o yɔrɔ in na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a bɛ fɔ fɛn dɔ ma fɛnɛ ko prestataire olu ka koɲɛw olu fana ɲagaminen don nin waati in na wa sariya sen dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko décret de 1971 sur le fonds social o fana sariya sen ko o fana ka ɲi ka lawaleya anw dun ka jamana in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ sariya ko kɛn bɛ de bɛɛ lajɛlen ka i sago kɛ ka kɛɲɛ ni nin lafasalitɔn maa fila ninnu ka kɔrɔfɔw ye hali bi bangi maaw olu ka fanfɛla la u y'a yira nin koɲɛ minnu kɔni filɛ nin ye siga foyi kɔni tɛ min na dɛ a tɛ taa fiyewu fo grève de ka kɛ o de ka
kama u ye nin grève kofɔlen kɔni nun don. Tarata bi kɛ a la, araba bi kɛ a la, alamusa bi kɛ a la. Wa ni laɲiniw ma sabati directement dɛ, baara nunu fɛnɛ daminɛ tuguni juma nata ni Alahu ka jɛ. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ araba octobre kalo tile 27 san 2021 ni syndicat kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye ani u dɛmɛbaw u tun ye grève dɔ fana boloda min taara kɛ tile 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye. O senfɛ miliyari caman o de taara ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna la. Bi malidenw kɔni y'a yira k'a fɔ ninnu ka grève kofɔlen min filɛ a bɛna jouer maaw kan kosɛbɛ. K'a sabu kɛ maaw ka wariw maralen don bangiw kɔnɔna la wa ni waati nin fana ye baarakɛlaw ka saraw kɛ kuma ye. Hali ni sara bɔra budgetw la k'a di bangi maaw ma ko siga foyi tɛ min na u tɛna se ka kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na. Lajɛrɛ dɔ fana sigila an ka lajɛrɛ kɛsoba kɔnɔna na CICB munna hali sisan ka se ka kuma Mali yɛrɛ gɛlɛyaw kan. Lajɛrɛ in kuntigiya kun bɛ fɛn min ye Faransila fanga minisiri ɲɛmaa bolo Dr Choguel Kokala Maïga a tun bɛ fara ɲɔgɔngali kɛ fɛn min ye Mali yɛrɛ cakɛdabaw walikelen Mali kolatigɛ cakɛdaw ni an ko a ma ko administration olu ɲɛmaaw la munna hali sisan ka se ka hakilina fɛlɛfɛlɛ kɛ baaraw cogoya la ni Faransila fanga a bi se nani yɛlɛmaw ye cogo min na hali sisan o jumasina yogo bi o ko tɔ ɲɛfɔ. Kulu min bɛ an ka jamana kɔnɔna la an ko a ma ko haute administration du Mali ministre ɲɛmaa Choguel Kokala Maïga ni o maa kofɔlen ninnu kɔni ye ɲaa ye k'a bɛ tɛnɛ ma novembre kalo tile 22 san 2021 min senfɛ kumaɲɔgɔnyaw kɔni samara u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. Kabini CEDEAO maaw kɔni ye ɲanki dan anw ka waati la tɛmɛ fanga maa ɲɛmaaw kan nin kɔni tun ye a siɲɛ fɔlɔ ye ministre ɲɛmaa Choguel Kokala Maïga ani nin maa kofɔlen ninnu kɔni ka ɲɔgɔn ye. Ministre ɲɛmaa Choguel Kokala Maïga a y'a yira k'a fɔ CEDEAO y'a ŋaniya k'a fɔ u bɛna ɲanki bere ta k'a ɲɛsin waati la tɛmɛ fanga maa ɲɛmaaw ma walima Mali yɛrɛ ma. O kɔni kɛra dusukamikoba ye ministre ɲɛmaa Choguel bolo yanni a k'a ta k'a fɔ a sɔnna u ka décision in kɔni ma. Nga ministre ɲɛmaa Choguel Kokala Maïga kɔni y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ se boyi walima an tun bɛ se ka kisi nin bɛɛ lajɛlen ma ni sigikafɔbaw olu kɔni tun kɛra. Nga a y'a yira sigikafɔ minnu ni olu kumaw bi senna nin waati in na o tɛ se ka sabati fiyewu fo dusukun kiliniya o ka sabati an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ministre ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ CEDEAO haute administration de l'état du Mali o maa ɲɛmaaw ɲɛkun kilenna colonel Assimi Goïta kɔni y'a yira k'a fɔ an n'a bɛnnen don ka taa kalafili la nka sanni o cɛ fo bɛɛ ka faamuya k'a fɔ mafiyɛn dɔw bɛ yen wa yɛlɛma ka ɲi ka don kalafili gafe ani a sariya koɲɛ dɔw kɔni na cogo min politikiko mankan o kana se ka ye anw ka jamana kɔnɔna la ani maaw kana se ka wuli hali bi ka pɛtɛ kɛ kalafili jaabi ko olu kɔni na. A ko i n'a fɔ maa caman b'a la k'a lakali cogoya min na bara de fer ni o ye juru kun sama ko jugu ye Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ko o kuma kofɔlen kɔni man tɛ ka fɔ wa o yɛrɛ fana kɔni tɛ tiɲɛ. Ka kɛɲɛ kɛ ni Faransi ani Mali cɛ baara ɲɔgɔnya ye ministre ɲɛmaa a kɔni ye o kumaw kɔni bisi basa fɔ. A y'a yira k'a fɔ nɛnɛ bɛ yen gɛlɛya bɛ yen Mali ani Faransi olu ni ɲɔgɔn cɛ nga maa si kɔni ma ye o jɔyɔrɔ in na k'o ɲɛfɔ bi ni Faransi yɛrɛ fana kɔni tɛ. Mali ni Faransi kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲi k'a dɔn bi siga foyi kɔni tɛ min na ale ɲɛ tɛ gɛlɛyaba foyi la ye hali n'a y'a sɔrɔ u ka hakilinaw kɔni tɛ kelen ye an bɛ waati min na i ko bi. A y'i to o la ka Mali ani Rusi kunkanko kibaruya fana kɔni fɔ haute administration de l'état du Mali maaw olu kɔni ɲɛkun kilenna min senfɛ a y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen mako bɛ Rusi la an bɛ waati min na i ko bi wa ni Mali ka ɲɛtaga de dulonnen don k'a fɔ Rusi jamana kana dɛmɛ don a ma a y'o sɛbɛntiya k'a fɔ baasi foyi fana kɔni tɛ o la. O cogo kelen don maa minnu bɛ ka kuma ko Mali bɛ hakilina nin waati in na ministre ɲɛmaa ye olu fana kɔni jaabi. A y'a yira Mali tɛ hakilina wa Mali fana tɛna kɛ hakilina ko o misaliya dɔw kɔni bɛ kɛnɛ kan jamana caman bɛ nin waati in na minnu b'a la ka u ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Mali ma sira sugu bɛɛ lajɛlen kan wa a ye misaliya di k'a fɔ ka kɛɲɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maaw ka lajɛrɛ ta ko 76 n'a kɛnɛ ye ale yɛrɛ min ye tiɲɛjalan fɔ tubabu bilenw ye a kɛnɛ kan ani ka kɛɲɛ kɛ hali bi kalafili min kɛra Conseil de sécurité
sécurité o maaw olu ka yɔrɔ kɔni na pour ka se ka dɔ fara MINUSMA jatedaw kan anw ka jamana kɔnɔna la. O bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko Mali tɛ a kelen na wa Mali tɛ na to a kelen na. Nanzarakan na a bi fɔ fɛn dɔ ma ko transition de rupture o bɛ tali kɛ waati latɛmɛ fanga a daminɛra cogo min a ma laban o cogoya in na. Sabu ani dɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a daminɛ ani olu kɔni ka jɛn tiɲɛna. Minisiri ɲɛmaa Choguel Kokala Mayiga a ye malidenw bɛɛ lajɛlen hakili lasigi k'a fɔ anw tɛ o fɛ. An bɛ min fɛ a daminɛra cogo min na a ka laban o cogoya kelen in na. A ko n'i ye maliden fanba kɔni ta k'a lajɛ bi siga kɔni tɛ min na dɛ, olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ transition de rupture ko kuma ye o kɔni na. Mais an bɛ waati min na i ko bi malidenw de ka ɲi ka sigi sinon an bolo bɛna su an yɛrɛ ɲɛ la. Minisiri ɲɛmaa Choguel Kokala Mayiga y'a yira k'a fɔ cogo min o kana kɛ an ka ɲi k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fɛlɛ ni dabaliw bɛɛ kɔni sigi sen kan cogo min ka an ka jamana bɔ san 30 gɛlɛya min ni an ye o ye an ɲɛ la k'a bɔ o kɔnɔna la. Nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔkan kunnafoniyaw lasɔrɔ bi ja sɔrɔlenw de filɛ nin ye. Minisiri ɲɛmaa Abdoulaye Hamdok ale jɔyɔrɔ minɛlen kɔfɛ a la ka sabu kɛ fangajaso ye Sudan jamana kɔnɔna la a y'a sigiyɔrɔ sɔrɔ ni o y'a ka minisiri ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ye k'a bɛ dimanche tɛmɛnen kɔni ma. Minisiri ɲɛmaa Abdoulaye Hamdok ale min tun mabɔra fanga la finitigiw fɛ kabini octobre kalo tile 25 tile 20 kɔ jan tɛmɛnen kɔni kɔfɛ nin maa kofɔlen kɔni ye a ka sigiyɔrɔ sɔrɔ k'a sabu kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ ye u ni Général Al-Burhan Fata u ye min bolo nɔbila u kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Document kofɔlen min kɔni filɛ nin ye u ye gafe dɔw kɔni kɛ a kɔnɔna la ani sɛbɛnsi dɔw minnu b'a yira k'a fɔ waati latɛmɛ fanga ka ɲi ka bila sen kelen kɔni kan ni waati in na bɛɛ sigilen don sa k'a lajɛ Abdoulaye Hamdok a bɛna gouvernement suguya jumɛn de sigi sen kan wa waati nataw la maa minɛlen don a bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka bila. Général Al-Burhan ye lase kɛ k'a fɔ bɛɛ sen ka ɲi ka don nin baara kofɔlen nata in na nka o n'a ta o ta jamanaden fanba dɔw kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira dimanche kelen in na jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ ɲɛkun tilen na. Bɛnkan sɛbɛn min filɛ nin ye u ko petu olu kɔni tɛna sɔn a ma wa finitigiw ni u sera ɲɔgɔn ma dɛ o kɛra sababu ye ka maa dɔw minɛ wa basigi kɔni fɛnɛ nara o la. An bɛ waati min na i ko bi gɛlɛya fana kɔni bɛ Sudanjigaw kɔni fɛ hali n'a y'a sɔrɔ minisiri ɲɛmaa seginna ka na a ka jɔyɔrɔ la. Maa 40 ani maa 6 olu de bɔnɛla u ni na Bulgari ale jamana kɔnɔna la. Maa 12 olu ye denmisɛnninw kɔni ye ka sabu kɛ sirabanga kasara dɔ kɔni ye kare dɔ kɔni filɛ nin ye ka bi. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ maa minnu bɔnɛla u ni na a maa fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Macédoine du Nord ale kɔni jamana o kɔni kan. Minisiri ɲɛmaa ni o ye Zoran Zaev ye ale kɔni taara Sofia ale kɛnɛyaso la. Maa 7 minnu ni sera ka kisi ka se ka taa dɛmɛ ta k'a ɲɛsin olu kɔni ma. Nin ko in yɛrɛ kɛra tɛnɛ sufɛ 2h du matin ka dugujɛ tarata novembre kalo ale tile 23 in kɔni na ani Sofia yɛrɛ cɛ tun bɛ taa se kilomètre 40 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni ma. An bɛ waati min na i ko bi Svetlana Stoyev minisiri do Bulgari jamana kɔnɔna la min ɲɛsin bɛ Bulgari jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma. A kɔni y'a ka dusu kami kɔni yira kosɛbɛ kosɛbɛ. O cogo kelen fana kɔni do a ye tasi bila foli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma ka maaw hakili lajigi. Uti kalo san 2018 accident dɔ fana kɛra Bulgari jamana kɔnɔna la maa 17 olu kɔni bɔnɛla u ni na o sɔrɔla kasara dɔ fɛ sabu mɔbili tun bɛ bolila sanji kɔrɔla la. Bulgari jamanaden maa 6 gori 9 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye san 2019 maa 600 ani maa 28 olu de sara sɛbɛnga kasara sanfɛ. San 2020 maa 400 ani maa 63 olu fana kɔni fagara sirabanga satara o kɔni senfɛ. I b'a ye k'a fɔ nin waati in na Bulgari siraw kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen don. Le nazarala jɛkuluba Union Européenne jamana bɛɛ ta k'a lajɛ u bɛɛ ka sira ka ɲi ka tɛmɛ Bulgari ta kan.
Egypte jamana kɔnɔna la marabolotan ɲɔgɔnna boɲɔgɔnko kɔni bɛ nin waati in na ka fara faaba kɛri yɛrɛ kan. I b'a ye k'a fɔ fiɲɛ jugu, sanji, jiwoyo jugu olu kɔni b'a la ka tiɲɛni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. O de kama sa l'Egypte fan caman bɛ nin waati in na lakɔlisow olu kɔni datuguna cogo min maaw nimisi kisi cogoya min na ani fɛɛlɛ ni dabaliw ka se ka sigi sen kan ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin ko in kɔni kɛra sababu ye ka maa 2 ka olu bɔnɛ u ni na samedi tɛmɛnen waati olu kɔni na. O cogo kelen fana kɔni don siraw tiɲɛnen don nin waati in na. Siraw tɛ se ka lajɛ maa si kɔni fɛ. Minisiri min ɲɛsinen don marabolo koɲɛw a ɲɛtaga kama ale kɔni ye kunnafoniya bɔ k'a bi u jɔlen don u sen ka sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen cogo min ka se ka nin gɛlɛya wuli ka bɔ yen ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin ko in kɔni kɔlɔlɔ de bɛ Egypte jamana kan nin waati in na. Dɔgɔkun tɛmɛnen Asuwan marabolo Haute Egypte marabolo olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra jinɛw kɔni ye. Hali gɔsɔn ye maaw kin wa maa caman olu ka duw kɔni fana bira. Maa 3 olu de bɔnɛla u ni na. Ba polisilakaw kɔni ye wulikajɔba dɔ kɛ RDC jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna u ka faaba Kinshasakaw olu kɔni fɛ cogo min ka se ka na fanga senamakanw ka nisɔgoya taama dɔ kɔni bali. Nisɔgoya taama min ni yamaruya kɔni tun ma di fanga senamatɔnw ma jamana ɲɛmaw olu kɔni fɛ Kinshasakaw olu kɔni fɛ kabini sɔgɔmadalanfan waatiw kɔni na fanga senamatɔnw kɔni bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka u kunda commission électorale nationale indépendant maa minnu ka ca ɲɛsinen don kalafili baaraw labɛn ma ka olu daga yɔrɔ kɔni magɛn. A tun bɛ tali kɛ fɛɛlɛtɔn caman na ani jɛɲɔgɔnkulu caman ani hali association ani diinɛ ɲɛmaw ka tɔn ninnu bɛɛ lajɛlen nakun ye kelen ye ka n'a yira k'a fɔ seni ni o ye kalafiliko ɲɛw ɲɛnɛbɔ yɔrɔ kɔni ye dɛ ko o kɔni b'a la ka don politikikow de la nin waati in na. Sabu maa min taara k'a kɛ seni maa ɲɛmaa ye sisan o tigi kɔni ni jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi olu cɛ ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Novembre kalo tile 13 tɛmɛnen nin tagama ɲɔgɔnna dɔ kɔni fana kɛra dɛ nga o yamaruya kɔni tun dilen don. Ba polisilakaw kɔni u ni maaw sera ɲama u ye maa caman kɔni wele nin waati in na pour ka se ka taa ɲininkali busan misɛn gan olu la. Fɛn min ye Général Silvano Kasongo ale kɔni y'a yira k'a fɔ siga foyi kɔni tɛ min na olu kɔni bɛ n'u kɔ da nin ko in na fo ka taa fɔ k'u ka laɲini kɛra sɔrɔ fɛn ye. Hɔrɔnya jabarani suwantiba cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ nin bɛ kɛ sababu ye ka dansigi anw ka bi tarata don bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na i n'a fɔ an ye o fɔ aw ye cogo min na su in na wajulu kɛnɛ belebele labɛnw bi senna quartier Malikaw fɛ yen nɔ ka tali kɛ an ka musokɔrɔba ni o ye Baramatu Sumaworo ale ka fatuli tile 7nan o hukumu kɔnɔna ye. O ni ala sɔnna alamisa natɔ belebele Seydina Cheikh Umar Seydou Kulibali Faruku a n'a wajulu kɛnɛba ɲɛnamaya Darsalam kaw fɛ yen nɔ o zone terrain o sanfɛ jumadon an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Talikokaw fɛ yen nɔ u ka fɛn min ye foyer kɛrɛfɛ samedi sa ni o ye sibiri ye Sibenikɔrɔkaw olu bi Faruku bisimila Nesco terrain o sanfɛ tɛnɛsu kalankɛnɛ bɛ sigi kari don Bakɔ Jikɔrɔni ale ndolanci kɛnɛba o sanfɛ tɛnɛ don kalan baaraw bɛ sɔrɔ ka lakile silamɛya du ba kɔnɔ tɛnɛ nata ni daliba masa o ka diɲɛ ye nin dɔgɔkun in wajulu baaraw olu bolo da cogo ye ala ka kɛnɛw bɛɛ sigi hɛrɛ la ka u bɛɛ lajɛlen wuli hɛrɛ la sini nin waati kelen na ni ala ma basi kɛ an bɛ kunnafoniya wɛrɛw ɲini ka di aw ma min ni nin si tɛ kelen ye an bɛ belebele n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen fo nin sɛgɛn in na fo y'an fo silamɛya duba kɔnɔ na hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔla la ka deli ala fɛ si kuntalajan hɛrɛma ala ko kalifa ani u bɛɛ lajɛlen na jamana in ala ka kulo suma ka ɲɛmajɔ kira bonya n'an karamɔgɔ Faruku n'a bɔnna sanuw barika kosɔn sɔli ala rasuli